n'i b'i fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ tiliya la karabali la n bɛna fɛn dɔ d'i ma Ala ka kuranɛ kɔnɔ wallahi billahi n kalina Ala la n'i y'a kɛ wariko la nafoloko la Ala b'a d'i ma ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ a ye siga tɛ na dɛ nin ye kun fɔ ya kunu di malakɛ nin kɔrɔbɔ n'i y'a kɛ billahi i bɛ nafolo sɔrɔ siga t'a la ne balimakɛ malamuso e ye kɔrɔ boli ka kilebi boli ka bani ni baba boli e yɛrɛ ma da foyi la bilen ka n'i sigi k'i bolo fila da i sen kan dɛ sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko suratul waqi'a ni o ye Iza wakati sura ye i b'i jija a saraka ye sɛ jɛma den 3 de ni e bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ sisan teliya la karabali la an b'ale baara kɛ adamadenw ye baara min don a ka teli kojugu o ye teliya dan ye i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i y'a baara kɛ Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma ale baara an b'a kɛ 30,000 ani sɛ jɛma den 3 nga i b'i ka wari kilancɛ 15,000 sara ani ka sɛ jɛma den 3 sɔngɔn an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu n'i mako bɛ nafolo yɛrɛ la nafolo baara telima teliya la kari hani karabali yɛrɛ la Iza wakati nafolo baara don wallahi billahi n kalina Ala la danfɛn o danfɛn nin kɛ nafolo ko kama Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma sura in ti ganzan ye kuranɛ kɔnɔ a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka ko kuranɛ nafolo so ye sura jumɛn ye bɛɛ b'i bolo ɲɛsin Iza wakati sura de ma mais a dɔnbaga de ka dɔgɔ caman bi kule la arajo ni telew la ani réseau kan olu ye wari dunaw de ye mais dɔnnibaaw tɛ dɔnnibaa ka baara di ka adamaden dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka adamaden dɛmɛ ka bɔ problème kɔnɔ ka adamaden dɛmɛ ka bɔ kamanagan kɔnɔ maa y'an ka bi dɔnnibaaw lajɛ fɔlɔ n'i kun nana Mali la yan n'i ka kamanagan ye n'i ka tɔɔrɔ ye n'i ka dekun ye wallahi Mali karamɔgɔ kelen b'a ɲɛnabɔ ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ mais aw ka nin dɔnnibaa baden lajɛ réseau sanfɛ Facebook sanfɛ arajow ni telew la mais su ni tile mɔgɔw kamana gannen don foyi tɛ ka ɲɛnabɔ u ka problèmew na aw kan k'a dɔn depuis ye nkalonw de don tiɲɛw tɛ o la ne balimakɛ tiɲɛ lamɛn i ka da la i ka n'a kɔrɔbɔ ko Konate kumakan don maa o maa bɛ yen k'a bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ teliya la Iza wakati don yɛlɛmacogo t'a la n'i y'a kɛ billahi a bɛ kɛ caman y'i nɛgɛ k'i ka wari dun dɛ mais na Konate ka Iza wakati kɔrɔbɔ i k'a lajɛ a saraka ye sɛ jɛma den 3 dɔrɔn de ye baara yɛrɛ ye 30,000 ye nga i bi wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ e yɛrɛ kɛlen kɔ k'a dɔn n ye Konate ka Iza wakati baara kɛ a jaabi la o tuma i b'i ka wari tɔ sara Garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 n bɛ segin numéro in kan +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ nin numéro in na ni e mako bɛ Iza wakati nafolo baara la n'i y'an wele nin numéro in na i ni karamɔgɔ Konate bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wa n'a kɛla cogo min na an bɛna fɔ ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna o la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ k'a ɲini Ala fɛ yarabi maa o maa bɛna ɲɛsin anw ma Ala k'u ka sababu k'an bolo Ala k'u k'an ye Ala ya bonya kama sɔli ala rasuli wa assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.